Alhaj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara slame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo slame do adiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali slame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara slame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia o konna na misru konna na tarkatigu bela jele wuleno ko jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misaka sege ama chugumina ambo odugo ke ka fara slama nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chugomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima ajazmina no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan ni bela jilela ni watina grosisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroe ni magoba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mayba ne gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fe fo te ver rasul la nini bebala ai nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi la jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munun dilana norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou Sa Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa Kilian Obem Ibe wariji na wayala Ibe warida na wayala sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka kasoro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter
wari ci nɔgɔya la sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye agence dunia travers service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia Dagaro bɛnnen don Sebare Bagetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batterie lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana aw lafiyali kama alhamdulilahi aw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fan o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 u b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan
données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka jamana chakedaw bararo privé inafo banque microfinance hôpital laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle menu boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire ici pharmacie société de vente de véhicules jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafuni malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sira awma obse ka wuli ka se APDP la ako traitement ñogo fe aw ba cartographie ka don akona formulaire du rempli o formulaire rempli ko fa kan ka musaka joli sara o bela jelemi do kluka APDP la wala sa akona kunafuni ya soro ni courrier nununa obse ka nega juru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. An filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ an'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye sibiri ye janvier kalo tile 11 san 2025. Tilega in na an ka kibaruyaw la belebeleba bɛna kɛ min ye sirabako o bɛ cogo di Keɲeba mara la, min ye député kɔrɔ n'o ye Madufula Jalo ye, ale ni Fili Jalo olu ye babu kɛ an na o babu di aw ma kibaruyaw olu kuncɛ waati sabula ale ka jan kosɛbɛ. Sudan jamanakuntigi n'o ye général Abdel Fattah al-Burhan ye, ale kɔni kan ka na an fɛ yan bi taama na tile 2 kan k'o kɛ Bamakɔ kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw bɛ k'u ka baaraw kɛ hali bi jamana kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Kema Sinakaw fɛ yen joso wɛrɛ maaw ko olu bɛ degun kɔnɔna na. Donso minnu bɛ lakana kɛ olu bɔlen kɔfɛ bamanciwale kɛbaw nana dugu minɛ. O ko bɛ cogo min an na dɔ fɔ o la. Baarakɛla minnu bɛ tabakoto sanubɔyɔrɔ la maa 343 fala ye kalo 8 sara tɛ ka kɛ u ye wulikajɔ kɛ k'a da tulu la k'a da jaba la a ma se ka ɲɛnabɔ. U ye kunnafonidilaw wele ka kibaruya da olu tulo kan. BCM n'ale ye Ganakaw ka sanubɔyɔrɔ ye, o de ta ye sanubɔyɔrɔ in ye. Baarakɛlaw ko k'u ka hakɛ. Kalanso tɛmɛnen kɔfɛ Musa Tarawele Bill ni ale ka jɛkulu ye fantanya kɛlɛli ye ka se ka yiriwali baaraw ni sigida lakana kɛ, a ɲɛsinnen don Gabriel Ture ɲɛgɛnw ma dɛ. Bill ko
ko Gabriel Touré ɲɛgɛnw tɛ se ka to ta o baara daminɛna an na dɔ fɔ o fana na FESPACO ale ta ko 29 ɲinanta in fala ye Mali an wulila k'an jɔ han ɲinan an bɛ taa ni film tan ni kelen wa ɲɔgɔndan foyi tɛ yen n'an sen tɛ don yɔrɔ salon an taara ni 5 de salon nasina an taara ni 5 de zen an bɛ taa ni 11 ye an yɛrɛ kun famana min ma kosɛbɛ n'o ye Yɛnɛnka tɔgɔla walan ye an ye ja sɔrɔ ja min na y'o kɛnɛ kan ɲɔgɔndan na zen min mana na b'o la an bɛna tila k'o da o tulo kan ko Mali Fédération Malienne de Football k'a ti ɲɔgɔn ɲɛ kɛ i n'a fɔ sariyaw y'a fɔ cogo min ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna u ye bataki ci ministre ka lettre fɛn dɔ bɛ la ne m'o de faamuya fala ye mɔgɔ min bɛ kaso la e bɛ lettre ci o ma cogo di ko sisan k'u tɛ ka sariyaw bato k'u ka to ka ɲɔgɔn ɲɔgɔn kɛ ko i n'a fɔ sariya b'a f'u ɲɛna cogo min a cilen don mɔgɔ min ma o ye fédération fala ye bon komi n'anw y'an da don a la a kuma ka ca n ye fɛmɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ fédération ko in na u bɛ ne wele maa caman bɛ yen olu fana ka ko bɛ ɲɛnabɔ ko in na olu bɛ ne wele mais ala bɛ tiɲɛ de fɛ u ka jɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni cɛ bɛ bɔ kaso la a ka bɔ n'a bɛ kiiri a ka kiiri balontan filɛ cogo min na bi fala ye balontan tɛ n b'a kɛ ala kama ye dɛ fɛn ɲini yɔrɔ de don a sira bɛɛ lajɛlen fɛ miliyɔn 2 bɛ don ji la yɔrɔ min na o ye batara ko ye egulu mana fara ɲɔgɔn kan o safunɛ sɔngɔ o ji sɔngɔ o avion sɔngɔ wari min bɛ di olu ma fala o tɛ ala kama ye tuguni dɛ a ma fɛn yɛrɛ ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ko yalisa i ka se ka don équipe yɛrɛ la entraîneur f'i ka miliyɔn 2 di 100 i k'olu di i ta sɔngɔ i ka jɛ olu kɔ yɔrɔ kɔni ala kama ko kɔni tɛ an b'an to nin na ka gagner cogo di a bɛ gɛlɛya sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na e ni ne anw de bɛ yan bi Keba ale talen don États-Unis o kuncɛyɔrɔ la n'ala sɔnna a ma min mana na b'o la sini an n'o ɲɛfɔ maaw ye. Jamanakuntigi ka kunnafonidi baarakɛyɔrɔ maaw u ko bi ko ni ala sɔnna a ma min ye Sudan jamanakuntigi ye n'o ye Général Abdel Fattah al-Burhan ye ale kan ka na taama na an fɛ yan Bamako bi tile 2 taama in bɛ daminɛ bi balimaya ni sinjiya taama don min ye président ka kunnafonidi baarakɛyɔrɔ olu kɔni ye kibaruya in fɔ maaw ye k'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ni ale ka nali o na don tariku la sabula Sudan jamana ɲɛma anw fɛ yan ko famana ka kɛ kosɛbɛ dɛ min ye jɛkulu in ye n'o ye furancɛla fanga min fana bɛ Sudankaw fɛ yen o ɲɛma o de ye ale ye a yera sa k'a fɔ ko ale fana bɛ Sudan furancɛla fanga kunna nin waati in na a ko a ka nali yan bolodi ɲɔgɔnma Mali ale ni Sudan ni ɲɔgɔn cɛ Bamako ni Khartoum bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min hakilinaba minnu bɛ jamana fila in bolo ka se ka olu sigi sen kan taalen ɲɛfɛ baara minnu bɛna na se ka kɛ min ye Sudan jamana ɲɛma in ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ a bɛna na bɔ a balimakɛ n'a badenkɛ Général d'armée Assimi ye u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa fala ye ni maa kofɔlen in sera Bamako yan ani Assimi fila u bɛ dɔ sa ɲɔgɔn da la ka kuma ɲɔgɔn ɲa kɛ a bɛ fɔ min ma ko huis clos n'o bɔra yen sa jamana filaw u ka maa tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ baara fana kɛ a bɛ fɔ ma ko séance de travail n'o bɔra yen fana a kan ka maa mafalen dɔw fana hakilina sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko la o b'o la wolomasiri tabaw ka minisiri b'o o la Sudan yɛrɛ kabini san 2019 furancɛla fanga o sigilen don ale fɛ yen nka min ye basigibaliya ye o ɲɔ ɲɛlen don ye jɛkulu bɛ Sudankaw fɛ yen bi olu kɛlen don ka marifa ta su ani tile olu kɔni bɛ kɛlɛ la k'u tɛ kɛlɛ dabila fiyewu min ye Général Fattah ye a ko u ka jamana ka san yɛlɛma hɔrɔnya san 69 sen fɛ ko min ye u ka jamana ye a tɛna jɛn n'a ye fiyewu maa ye marifa ta ka faaliw kɛ ka ninbɔw kɛ ko k'a fɔ ko ka olu sen don bɛn ni kelenya o ɲinini na Sudan kɔnɔna na a ko k'a tɛna jɛn ni o ye fala ye an ka lasigiden min bɛ kɔ kan nin waati in na n'o ye Jaminatu Sangare ale bɛ Émirat la
Jaminatu i b'a dɔn k'a fɔ maa min don ale tun ye an ka nin waati tɛmɛnen na an ka minisiri min bɛ yen n'o o bɛ kɛnɛyako kunna Jaminatu yan'o fana cɛ CMSS n'o ye maakɔrɔw ka sarako ɲɛnabɔyɔrɔ ye ale tun b'o o fana ko kunna min ye nin waati na sa Mali tɔgɔ la an ka lasigiden don Émirats Arabes la kabini septembre kalo tɛmɛnen tile 13 a kɔni sera arabulaka ninnu fɛ yen baaraw a bɛ k'olu sigi sen kan dɔɔni ka maaw olu hakilina dɔn a baarakɛɲɔgɔnw a n'olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma wulikajɔ ni fɛɛrɛw tigɛlen don u bolo sa don nataw la min bɛna n'a to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka na baaraw kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan an'an ka maliden minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ fɛ ka cɛsiri kɛ ka segin ka na so olu labɛnw bɛ senna Jaminatu bolo a yɛrɛ kɔni ka kuma man ca a t'a fɛ ka kibaruyaba di waleya minnu bɛ senna nka a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko in ye Mali ko kɔni Mali ka nafa bɛ fɛn o fɛn na a taatɔ jamanakuntigi ye laɲini min k'a fɛ ale taa kun ye o ye k'o sinsin wa jamana in a bɛ jamana min ka fala ye olu ka teli dɛ bayɛlɛmali ni fɛnw na wa olu kɔni u ɲɛ tana ye i ka yɔrɔ ye n'u m'a yɛlɛma k'a kɛ sangaso ye ni Ala y'an garijɛgɛ don olu dɔw la an bɛ dugawu kɛ sa min ye Jaminatu ye baara minnu bolo dalen don a bolo a n'a bɛ ka labɛn minnu kɛ Ala ka olu timiko ɲuman jira an na fala an bɛ taa aw ka dugu la Keɲeba kɔni aw kɔni kuma aw yɛrɛ est-ce que aw laban est-ce que aw tɛna aw sen bɔ sanuko la fala ye Tabakoto nin y'a kalo 8 ye baarakɛla maa 343 u ka dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen u tɛ k'a sɔrɔ sanubɔyɔrɔ min bɛ Ganakaw tɔgɔ la n'o ye BCM ye u ka hakɛ u bɛ k'o ɲini o fɛ su ani tile fala ye salon ko avril kalo o sara papier o de b'u bolo fo bi hakɛ o hakɛ n'u k'a ka furakɛli an yɛrɛ ka t'u lamɛn min ye Sadio Sissoko n'a ka mɔgɔ an ka t'u lamɛn. Ne tɔgɔ Sadio Sissoko, le représentant de VNTM segment Tabakoto. Bon an ko kun ye bi kɛlɛ tɛ woyo tɛ mais hakili jigin dɔ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma bi n'o ye transition ye vraiment pour un départ an bɛ gouvernement fo ka waleɲuman dɔn baara mun kɛra Tabakoto ko la ka se bi ma vraiment gouvernement ye se mun kan ye Asimi n'a ka mɔgɔw an b'u fo o waleɲuman dɔn pour le moment an bɛ niveau mun na mais k'a f'u ye k'a da la degun dɔ b'an kan mun ka jugu ni kɔrɔlen ye o ye bi parce que Tabakoto baarakɛlaw bila la kɛnɛ ma nin y'a kalo 10 ye an tɛ don accès tambolo kɔnɔna la an ka furakɛli bɛ kɛ kɔnɔna la o tigɛlen dɔ la an ka saraw tɛ kɛ ka kɛ nin y'a 10 mois de i taara mɔgɔ mun sara kalo 10 k'a ka kɛnɛyaso tigɛ la kalo 10 i bɛ fɛ a tigilamɔgɔ ka laban cogo di an ye kɛlɛ daminɛ ni maa 300 ani maa 43 de ye bi an bɛ an ka maa 5 taɲana ne t'a fɔ mɔgɔ dɔ don a bɛ se ka kɛ Ala ta ye mais sababu dɔ b'a la donc an bɛ heure min na bi mun ka dan ye nin ko in na vraiment k'a lajɛ a ka se kɛ anw ye u ka fɛɛrɛ kɛ baarakɛlaw ka dɔn k'u ka baara kɛ u ka hakɛ min bɛ kɔfɛ hakɛ in ka di an ma an bɛ mun fɔ a fanba la o y'o de ye vraiment an tɔɲɔlen don an tɔɲɔlen fo ka dama tɛmɛ a ma se foli la an ta ye mɛ daminɛ donni min kama problème tun tɛ Mali minisi la mais Mali bɛɛ bɔra kalama bi k'a fɔ ko Mali mini baarakɛlaw ko Mali yɛrɛ a bɛ komi jamana yɛrɛ mago tɛ anw na n'an y'a faamu cogo dɔ la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ jamana fo parce que tiɲɛni mana kɛ cogo o cogo a yɔrɔ bɛɛ tɛ tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔni an donna yɔrɔ min na alhamdulilah an yɛrɛ sɔrɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye inspection du travail ka ye bon maintenant inspection ye baara kɛ mais a ka ministre tɛ ka baara kɛ an mago bɛ ministre inspection y'a bila yɔrɔ min na ministre k'a ta ye parce que inspection y'a jira k'a fɔ k'anw tɛ licencié an tɛ bila an bɛ baara la kalo 10 an tɛ sara ministre y'an ka pression kɛ baarakɛlaw ka sara ka d'u ma ministre ma fɛn kɛ jamana ɲɛmɔgɔ e de ko ko Mali sanu ka biri maliyɛnw ma tiɲɛ yɛrɛ la an ka ɲi tɛ ka biri anw kan na a bɛ ka kɛ tasuma de anw kan yan an mago b'i la an b'i wele Asimu tiɲɛ yɛrɛ la ni mago bɛ malidenw na i ko n'an ye min ye an k'a fɔ degun b'an kan an degunnen don bi dɛ kalo 10 denbaya tugu an tɛ sara an bɛ ka sa kelen kelen denbayaw bɛ ka bana kelen kelen fura tɛ sɔrɔ furakɛyɔrɔ kelen min b'an bolo n'o bɛ kan kɔnɔ hali yɛrɛ minnu bɛ yen kuru kɔnɔ bi hali paracétamol tɛ ka di olu ma Tabakoto sanu tɛ yɔrɔ si Mali minnu na ka tɛmɛ Tabakoto kan ne ye Mali mini bɛɛ kɛ ma sanu taara Kogo la yɔrɔ si ni Tabakoto mini kɔnɔna tɛ hali kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye na fɛsɛfɛsɛli kɛ n'i taara Kɛɲɛba tribunal la bi Tabakoto ka min minɛlen bɛ suyɛli la sanu nɔfɛ a tɛ Mali mini da si la ka sababu kɛ sanu bɛ ye cogo min na Tabakoto a tɛ Mali yɔrɔ si ten an mago bɛ jamana ye mɔgɔw la tribunal la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sariya foyi batolen tɛ Tabakoto yan u mago tɛ Tabakotokaw la u mago tɛ baarakɛlaw la kalo 10 an tɛ sara an b'a bila papier b'an bolo k'a ye to kɛnɛma an b'o sara baara an tɛ sara an tɛ furakɛ hɛrɛ foyi tɛ anw ka Tabakoto baarakɛlaw jamana ɲɛmɔgɔ an b'aw deli
awula ka jɔn ye. An ka département n'o ye an ka ministre de la mine ye n'u b'a fɔ a ma ko Amadou Keita ne fɛ a ɲinalen bɛ mini baarakɛlaw parce que depuis n'ale nana ministériya la an y'a ka vidéo dɔw ye ka tɛmɛ a kumana Tabakɔto kan mais i b'a dɔn u ka wuli u ka yala an collègue filɛ ka yɔrɔ min fɔ i bɛ taa sɔrɔ gouvernement tɛ nin fɛn caman kalama donc vraiment mɔgɔ min bɛ chargelen don mini ka ko la gouvernement ka côté la u ka wuli u ka yala u kana yuruguyurugu mɔgɔw bila la dɛ parce que a caman bɛ yen n'u nana mini baarakɛyɔrɔw la n'u ladon u ka bureau kɔnɔ ka taa dumuniyɔrɔw ni fɛnw na u bɛ tila ka kan wɛrɛ de don u da kɔnɔ u tɛ taa ni tiɲɛ ye dɛ u ka wuli u ka mɔgɔ ɲɛnamaw ɲini mɔgɔ minnu bɛ tiɲɛ fɔ u kana yala miniw kɔnɔ mini bɛ ka min kɛ baarakɛlaw la u bɛ ka min kɛ jamana yɛrɛ ka dugukolo kan u ka tiɲɛ yɛrɛ ta u ka taa n'a ye sanfɛ jamana ka baara kɛ u la n'i y'a ye an bɛ nin problème bɛɛ kɔnɔ bi tiɲɛ de tɛ ka fɔ mini min bilalen bɛ mini kunna n'o ye ministre ye a ka mɔgɔ ɲɛnamaw bila u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a dugulen don u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka tɛmɛ dɛ mais fɛn caman bɛ yen a dugulen don an bɛ yɔrɔ min na bi an tɔɔrɔ la dɛ n'an tɛ ɲini ka kɛ kurukurusi ye kalo ta depuis ni mois de mars la 2024 an ka sara tigɛra avril bulletin de dira an ma sara ma kɛ an bɛɛ ye denbatigi de ye ni muso saba tɛ dɔw bolo muso naani bɛ dɔw bolo a dɔgɔnin ye muso kelentigiw de ye vraiment u ka jateminɛ an tɔɔrɔlen don n'an tɛ ɲini ka bin mɔgɔw kan vraiment an sigilen don u ka jateminɛ Asimi ka jateminɛ an kɔni an bɛ ka fɛn fɛn kɛ a ba ɲɛna de a tɛ ka se président ma dɔw ko k'a bɛ ka s'a ma mais an m'a ye dɛ an Tabakɔtɔ kan an m'a ye dɛ an m'a ye u ka wuli de tant que u ka jateminɛ u ka kuma an fana fɛ an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sabali an ɲɛ b'a la u bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka baara kɛ ni maliyɛn fɛn k'u tɛ ka baara kɛ o tigi bɛ fili kɔnɔna na u bɛ ka baara kɛ u ye jamana in ta waati min na a y'a sɔrɔ degun bɛ jamana in kan mais bi bi in na a sera u k'u kɔfilɛ Tabakɔtɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ mɔgɔw don ta tɔgɔ ma ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ n'o ye Amadou Camu ye k'a ye ministiriya kɛ Mali kɔnɔ a ye baara kɛ assemblée la ka tɛmɛ n'o ye filanan ye jɔn ye o ye Abu Sidibe n'o y'an ka directeur RAC ye directeur RAC min b'a fɔ ko ale tɛ RAC yɛrɛ k'ale interprète gansan de ye mɔgɔw ka AMO mɔgɔw ka INPS ka tigɛ e min bɛ ka jamana ka sariya lakɔlɔsi baarakɛlaw ni baaratigi ni ɲɔgɔn cɛ mais ni ko ganna kuma wɛrɛ tɛ sɔrɔ e da k'e interprète dɔrɔn de ye donc anw ma nafa ale ka RAC la donc a ka kan sisan jamana ɲɛmɔgɔw a ye Amadou Camu ani Abu Sidibe a y'u wele k'u ɲininka Tabakɔtɔ baarakɛlaw u ka u ka AMO a bɛ yɔrɔ jumɛn filanan ye fɛn jumɛn ye u ye mun de kɛ n'u bɛ kɛnɛma n'u tɛ ka sara jamana y'a jira k'u tɛ gɛn mais munna halisa u tɛ ka baarakɛlaw wele ka don u tɛ ka baarakɛlaw sara. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e kasama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Hala an ye kibaruya sɔrɔ ko chambre de mine ale collège transitoire mɔgɔw tɔgɔ bɔra nka n'Ala sɔnna ma
ana bila an ka sini sɔgɔma ta la sini wulada fɛ ta la an bɛ taa sisan min ye lakanako ta nasira la wolomasiri tabaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a ye k'a fɔ sa u ye wuli ka jɔ dɔw kɛ nin tile laban ninnu kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw yɛrɛ ka ɲɛmaa dankan ye n'o ye Keba ye ale tun bɛ baara dɔ la Kayi mara la ale ni Bafula bɛ ni yɛlɛmani ninnu a taara olu bɛɛ lajɛlen na maa min fana bɛ yen sa n'o ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ka ko ye pankuruko ye u ka ɲɛmaa ale fana y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa ka taa ka maaw kɛrɛfɛ Motikaw fɛ yen yaasa cogoya min na anu bɛ se ka baara dɔw kɛ san daminɛ in na n'o ye Général Alu Boyi Jara ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛbolo kɔnɔna na degeliw bɛ sen na hali bi Général de brigade Dawuda Traoré ale fana tun bɛ Gawokaw fɛ yen sa Gawo maa minnu bɛ n'olu ye kalan kɛ sa n'olu ka kalanko kan ka kuncɛ cogo min na ale tun bɛ o baaraw la baara ninnu bɛ tali kɛ fana opération Maliko ale sigicogo Général de brigade kɔni ye laseli caman kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na bɛɛ ni kelenya o ɲinini na lakanako jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ lakana fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan ka se ka olu lawjakubaya an ka jamana kɔnɔ sa fɛɛrɛ mun sigira o ɲɛmaya bɛ Général Abdulaye Kulubali bolo n'ale yɛrɛ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa kɔrɔ ye Bamakɔ sa ale ye fɛɛrɛ kɛ sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka lakodɔn n'o ye sɛbɛn ye ni baara kan ka kɛ n'o ye lakanako la an ka jamana kɔnɔ Bamakɔ sigida 6 kɔnɔna na sa bolofara minnu bɛ ale bolo a y'olu wele ka kalansen kɛ olu kunna ale ni bulondan bɛ ale tɔgɔla so la min sigilen don bɛn ni kelenya ɲini na an ka jamana kɔnɔ min ye commissariat à la réforme secteur sécurité ye ale ni ECAP maaw ye baara kɛ baara min b'a to bi an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na sa maaw bɛ se cogo min na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ minnu b'a to sa ni u yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔliw kɛ u bɛ se ka dɛmɛw kɛ u bɛ se fana ka se ka ɲɛbila baaraw kɛ ka kɛ ni waleyaw ye waleya minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don degun ye u ma dugudenw caman ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na sa sigida 6 olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kan sa ka se ka baara ninnu k'olu kɛ fala ye hukumu kelen kɔnɔna na halisa wolomasiri tabaw ka baara la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw denw ye olu fana ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na koyi farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ o kɔni sɔrɔla ka di olu ma nin waati in na min ye farikolo ɲɛnajɛ sa Jikɔrɔni ni Parakaw fɛ yen volley basket ale kɔni terrain kɔni u y'olu kurumu karili baaraw kɛ jeune ale kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye nin ko in ye a ka fisa kosɛbɛ sabula basket kɛyɔrɔ min bɛ Kampala kɔnɔ a kun tiɲɛna kosɛbɛ volley kɛyɔrɔ fana ale fana kun tiɲɛna kosɛbɛ nka nin terrain ninnu bɛɛ lajɛlen dilanna sa ministre min bɛ chiffres ka ko kunna ale yɛrɛ tun taara k'o kɛnɛ ka ye fala ye ko journée de solidarité souveraineté retrouvée a bolofaraw bɛna sigi ɲina ministre min bɛ chiffres ka ko kunna ale kan ka taa Keɲeba Bajalo bɛ taa anw fɛ yen Segu n t'a dɔn maa min bɛ taa aw ka dugu la an n'a tɔ ɲɛɲini n'an ye Segu fɔ Segu yɛrɛ kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ barosigi dɔ kɛra yaasa cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sigi cogo min bamanciwale kɛbaaw bɛ se ka kunbɛn cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ dugudenw bolo o baara kɛra Segukaw olu fɛ yen nka fala ye o bɛɛ kɛrɛfɛ Segu yɛrɛ kɔnɔna na bi Masinakaw fɛ yen Joso olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ degun kɔnɔna na degun in nana cogo min an bɛ taa sisan sa ka taa u yɛrɛ lamɛn u ka ɲɛfɔli kɛ an ye waleya min kɛra kunu donsow kun taara min maa minnu nana ka na dugu minɛ mun ni mun bɛ u bolo Joso wɛrɛ an ka taa ye n'o ye Danbɛlɛ Joso Danbɛlɛ wɛrɛ o de kɔni kɔnɔna na sa degun in ale kɛra ye donc welemada min don mago bɛ dɛmɛ de la an mago bɛ dɛmɛ na yɔrɔ min na bi n'o ye Kɛmɛsina cercle kɔnɔna na Bakɔfɛ bolo fɛ Joso Danbɛlɛ wɛrɛ an kɔni b'a mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ vraiment ayiwa jadisiw kɔni u bɛ ka dangari kɛ wɛrɛ in kɔni na bi k'a daminɛ kununko 15 heures fo an bɛ yɔrɔ min na bi na sɔgɔmada in na 9 heures la an b'a fɔ 10 heures y'a sera quoi jadisiw kɔni bɛ yen nɔ kunu Danbɛlɛ wɛrɛ mɔgɔw de bɔra k'u bɛ taa tunin dɔ bɛ u n'u wajɛ cɛ Joso Danbɛlɛ wɛrɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Joso wɛrɛ dɔ don mais ani Joso ka jan ani Joso yɛrɛ bɛ se kilo 7 ma ani wajɛ ka surun bi ani wajɛ cɛ kilomètre 1 hakɛ donc an b'a fɔ Danbɛlɛ wɛrɛ ye wajɛ dɔ ye bi Danbɛlɛ wɛrɛ ye wajɛ dɔ ye bi Joso a ko n bɔra Joso la n ka wajɛ dɔ don bi tunin dɔ damadi b'u n'u wajɛ cɛ kunu population de bɔra k'u bɛ t'o tɛ jadisiw nana ka na f'u ka dugu la ka don firi dugu la
y'a sɔrɔ mɔgɔ si kun tɛ bilen mɔgɔ minnu kun bɛ yen nɔ n'a bɔra cɛkɔrɔba dɛsɛlenw ani muso olu dama de kun bɛ yen nɔ n'o tɛ y'a sɔrɔ ayiwa auto défense fɛnw bɛ olu bɛɛ de kun bɔra ka taa tu in tigɛli la o kɔni nana ka na dugu kɔnɔ en cercle dugu kɔni minɛ o kɔni nana don dugu kɔnɔ o kɔni na sa kɔnɔ fa an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na u ye muso ninnu labɔ cɛkɔrɔba dɛsɛlen minnu kun bɛ yen nɔ o kɔni ye fɛɛrɛ kɛ k'olu kɔni bɛɛ minɛ an tɛ se kibaruya foyi foyi la bi an bɛ don min na bi bi in na an tɛ kibaruya foyi dɔn olu la bi nka an bɛ waati min na sisan ale sisan jadisi ninnu kɔni bɛɛ damana wɛrɛ kɔnɔ an kɔni wele ma da ka bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ kulo bɛ don ni kibaruya in na diɲɛ fan o fan fɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan a kɛ fɛɛrɛ kɛ a kɛ ɲama a kɛ dɛmɛ don ayiwa jɔso damayɔrɔ la mɔgɔw la a sago ala sago mɔgɔ mɔgɔ kɔni kulo bɛ don a la an kɔni an b'aw deli aw k'aw se ka ɲɛ o kibaruya de don ka se ayiwa an bari silamɛ bɛɛ lajɛlen kelen lamɛn lajɛlen ma ayiwa falaye donso olu bɔra k'olu bɛ taa baara wɛrɛ kɛ bamanciwale kɛbaaw nana fɔ olu kɔ dugu a bɛ degun kɔnɔna nka n'ala sɔnna a ma sini min ye Yaya Danbele an n'ale fana na ɲɔgɔn sɔrɔ a ko bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ surasiw taara walima ni waleya tɔ kɛra cogo min na nka nin waati in kɔni na fo ka taa se an don wagati ma Danbele wɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa tun tɛ se ka don sabula bamanciwale kɛbaaw olu fɔra donsow kɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ kɔni ye dugu sen bɛ maa kɔrɔ olu ye dugu bila u ni maakɔrɔw de bɛ yen sa maa kɔni t'a dɔn u bɛna o ko kɛra cogo min na n'ala sɔnna a ma Yaya an na tila k'ale wele Bamakɔ yan délégation spéciale maaw olu ko sa ko maa bɛ yen sa n'o kɔni ni bolimafɛnw b'u bolo bolimafɛn sen fila ko bi ani sini k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila 15 la k'u bɛ se ka taa Bamakɔ mairie la ka taa u ka vignette ta ko min ye vignette ye sa délégation spéciale kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ min ye bolimafɛn sen fila bɛ maa bolo bɛɛ lajɛlen ka se ka vignette ta vignette baaraw bɛ to sen na bi ani sini sibiri ani kari ko maa bɛ se ka taa u ka vignette ta Bamakɔ mairie ale kɔnɔna na délégation spéciale ale ka kuma don falaye o fana kɛrɛfɛ tuguni délégation spéciale ɲɛmaa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fana ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ mobiliw b'u bolo n'u bɛ maaw ta mobiliw la minnu fana bɛ yen n'olu bɛ maaw ka doniw ta ka taga bila u ka sow kɔnɔna na minnu bɛ minɛnw ta i n'a fɔ ka livraison ninnu kɛ maa minnu bɛ magoɲɛ wɛrɛw kɛ mobili la ale ni moto taxi k'olu fana ka vignette dili ko a bɛna na kɛ nin cogo in na Bamakɔ kɔnɔna na baara in bɛ daminɛ jumadon nin kalo in tile ta kun tɛ kunungo ye sa wa ko a ko kɛcogo filɛ nin ntɛnɛn don nɛgɛ kanɲɛ 8 taxi minnu bɛ yen ni a bɛ f'olu ma ko A ka taa se fo X ma ABCD fo X Y Z o mana bɔ yen AAW AB AC AD AE AF AG ninnu fo ka taa se AX ma k'olu ta kɔni ye ntɛnɛn don ye nin kalo in tile 8 o kɔfɛ sa tarata don nɛgɛ kanɲɛ 18 taxi minnu fana bɛ yen n'olu ye AY ye ani AZ ye BA ni BB ka taa se fo CE ma ale ni mobili kura wɛrɛ minnu bɔlen don sa k'olu kɔni ta ye tarata don ye araba o ye bolimafɛnw ye minnu bɛ doni ta maaw ye ni olu ye location kɛlaw ye u bɛ fɛn wɛrɛw ta ale ni moto taxiw k'olu ta ye araba don ye alamisa don délégation spéciale ko sa ko kɔni y'a sugu bɛɛ ye doniba tala sotaramatigi minibisitigi baase duruni k'olu bɛɛ lajɛlen ta o ye alamisa ye o mobiliw bolifɛnw olu bɛɛ lajɛlen ta sa Bamakɔ jumadon min ye baara in ye a bɛ to senna moto taxi ale ni mobili tɔw bɛɛ lajɛlen olu fana bɛ se ka t'u ta ye n'an bɔra délégation spéciale ka bataki kɔnɔ an bɛ to Bamakɔ kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso min bɛ ni ale kɔni maaw b'a sɔrɔ ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ka Bamakɔ kɔnɔ bi o tɔgɔ ye ko Gabriel Touré a ɲɛgɛnw olu tiɲɛnen don falaye min ye Musa Traoré Bill ale b'a fɛ ka ɲɛgɛnw dilan an ka taa ye an k'a lajɛ an na kuma pour que maaw ka se k'a faamuya Bill ko min ye Gabriel Touré ɲɛgɛn ye nin waati in na olu y'a ye k'a fɔ degun bɛ mɔgɔw kan ye ɲɛgɛn ninnu kɔni falaye u tiɲɛna fo ka t'u sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ o de la sa ale kɔni n'a ka tɔndenw olu ye forêt sigi sen kan sa k'a fɔ ko min ye ɲɛgɛn 20 ye u bɛna na olu dilan ɲɛgɛn 20 ninnu 16 o ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko traumatologie min ye 4 o bɛ accueil la dondaba yɛrɛ fana na dɔw bɛ yen u ko baara in u bɛna na kɛ tile 10 kɔnɔna na nka min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye u ye baaraw daminɛ
u b'a fɛ k'a ko teliya ko sabula min ye mɔgɔw ye u mago bɛ yɔrɔ in na an bɛ se k'a ja lajɛ sabula dɔnkili de donnen don a kɔrɔla la donc e yɛrɛ b'o ko tɔw ɲɛdɔn ye o Falaye yani Bill a ka se Gabriel Touré ma a tun ye yɔrɔ fɔlɔ min kɛ fɔlɔ o ye Salembugu kalanso dɔ ye Salembugu maaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka se Musa Tarawele Bill ma k'a k'a lajɛ a ka se ka olu dɛmɛ o tɛmɛnen no kɔfɛ sa mɔgɔ dɔw de ko a ma ko Bill k'e ka taa Gabriel Touré lajɛ bani ko n'i taara ye don o don k'i bɛ masaya segin Ala ma Falaye e yɛrɛ ɲɛ bɛ ɲɛgɛnw na min ye Bill ye a taara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ a n'a terikɛw nin ye Gabriel Touré ɲɛgɛnw de ye tan a y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ yen a y'a ka manœuvre ni a ka baarakɛlaw bila ka na Falaye yɔrɔ karili de daminɛlen filɛ nin ye ɲɛgɛn joli don ɲɛgɛn 20 na 16 a bɛ fɔ o ma ko traumatologie o ye yengaw ye donda la ɲɛgɛn 4 o bɛ a la n'o ye Gabriel Touré yɛrɛ dondaba ye ɲɛgɛnba 4 minnu bɛ yen o bɛ a la min ye baarakɛlaw sa olu bɛ a tɔw o b'olu kɔnɔna na a ko tile 10 de u b'a fɛ ka baara in kɛ nka baara daminɛnen ni sisan cɛ u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko jɔn ko Ala f'u k'u bolo teliya sabula maaw u mago ɲɛ ɲɔgɔrɔba de ye ɲɛgɛn ye wa Falaye Gabriel Touré de filɛ ta dɛ nin bɛ ka taa nin kɛ a yɛrɛ n'a dɛmɛbagaw ani maa minnu bɛ n'olu dalen don a la n'olu b'a ka tɔn kɔnɔna na olu de kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka Gabriel Touré k'ale dilan k'a ɲɛ k'a kɛ ɲɛgɛn sanuma ye Falaye n ko a ma ni nin banna fo n'u ye gardien dɔ ɲini ni min b'i sigi k'a kɔlɔsi dɛ parce que pour que i ka ɲɛgɛn ka kɛ i ko CICB Disa ka ɲɛgɛn f'i ka wuli k'i sigi a kɔfɛ dɛ parce que Disa filɛ nin ye ale tɛ sigi a ka bureau kɔnɔ Gabriel Touré dun ye jamaba yɔrɔ ye bon dɔw bɛ se tubabu ɲɛgɛn kɛcogo la dɔw tɛ se a kɛcogo la donc Bill a ɲɛsinnen don Gabriel Touré ma nin waati na Falaye an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a ko ɲɛ a bolo Kucalakaw ka gouverneur ye yɛlɛma hukumu kɔnɔna na ale ni Kucalakaw u ye masala kɛ n'o ye Samɛ ye yɛlɛma min bɛ se ka don Kucala kɔnɔna na seko ni dɔnko ta nasira fɛ baarako ta nasira fɛ sa a y'o ɲɛfɔ u ye ale yɛrɛ bolo falenba minnu kan ka kɛ Kucala kɔnɔna na bi u ka ndolati terrain ko bɛna na kurakuraya jamana ɲɛmaaw fɛ min ye lakanako ta nasira fana na ye Kucala i b'a dɔn k'a fɔ ko kan a bɛ ka jɔ ye o baaraw fana a ye kibaruya di o fana kan min ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na ani dugu bolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa a ye Samɛ in kɔni kɛ sababu ye baara belebeleba minnu bɛ yen a n'a bɛna na se k'olu kɛ le division Ablaye Sise a kɔni y'a ɲini Kucalakaw fɛ sa a n'a ka marabolo maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u cɛsiri yaasa baara mun filɛ nin ye fasodenɲumanya baara minnu bɛna na sigi sen kan a yɔrɔw ka minɛ ka ɲɛ cɛfɔ ni kanbɛ fana a ye welelomada kɛ ka ɲɛsin o ma yaasa u bɛ se ka ɲɛ cogo min na Falaye Mali la ko ndolati min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko championnat national de football ko ale kɛra maa minnu bɛ ballon t'a la u bɛ sara o tɛ professionnel ye sa wa n'i ye championnat professionnel in ta k'a lajɛ a bilara sen kan ɲinansan de kɔnɔna na a yera sa k'a fɔ min ye fédération yɛrɛ ye ale yɛrɛ kɔni musakaba t'a bolo degun caman bɛ a la nka a bɛɛ n'a ta u ko k'u kɛ waleya in kan koyi n'i ye a ta k'a lajɛ fédération yɛrɛ kɔnɔna na dɛmɛ de bɛ ka ɲini bi gouvernement fɛ yaasa ka se k'u dɛmɛ Segu ni Kulukoro ale ni Bamakɔ olu de kɔni bɛ nin championnat in kɔnɔna na yen min ye maaw ye olu ka musaka doni farikolo ɲɛnajɛ la u bɛ ka sumaya kosɛbɛ sabula maa caman bɛ yen olu yɔrɔ ka jan a la nin waati in na nka a yera k'a fɔ ko min ye championnat yɛrɛ ye professionnel minnu bɛ taa lajɛ Falaye u ko yɛlɛma foyi tɛ a balontan nin jɛ kɔni ale ni balontan min n'o ye championnat amateur ni maa tɛ sara a la ko danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'o o talen don tɔnw fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko cahier de charge k'o labatoli hukumu kɔnɔna na a ɲininen don tɔnw fɛ sa n'i ye denmisɛnnin o denmisɛnnin ta k'a bila balontan na a sara i k'o fɔ fédération mɔgɔw ye ko sabula kɛkun ye mun ye denmisɛnninw fana ka dɔ sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali balontan na n'a fɔra k'u ka jouer ta Falaye ni 1000 fɔra k'o ye prime de match o don denmisɛnninw b'u yɛrɛ fa stade joli b'a 1000 o kɔni o ye yɛrɛ fa dɔ ye ko Zeyin ko k'o de damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye Modibo Kulubali ni ale yɛrɛ ye fédération malienne de football ɲɛmaa dankan sabanan ye ale ka fɔla studio tamani maaw ye a ko championnat in ko a ka fisa ko sabula ko n'i y'a jateminɛ ko denmisɛnnin minnu b'a la n'o olu bɛ première division na ko u kɔni na sara sɔrɔ sara min n'o ni an ka sara dugumanda ka surun ɲɔgɔn na i b'o da dɔn wa 8 simiki y'o de ye Mali la o ATT de y'a yɛlɛ ka se
sara dugumanda ni bɛ baara kɛ Mali la 8,000 ko kɔni k'u b'o k'a fɛ o ka se ka di denmisɛnninw ma ko nka k'olu ta danfara ye min ye bi ko tɔn o tɔn bɛ yen n'o bɛ nin kɔnɔna na sa k'o kan ka contrat di joueur ma min b'a yira k'a fɔ ko nin ye n ka joueur ye n b'a ta k'a bila baara la n b'a sara kalo kɔnɔna na yaasa a ka se ka ɲɛ ko o danfara de bɛ ani championnat kɔrɔlen cɛ min tun bɛ tan ten n'a bɛ fɔ o ma ko championnat amateur ko ɲinan ta in na k'a ɲininen don tɔn ɲɛmɔgɔw fɛ k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Modibo Kulibali ko fédération yɛrɛ bɛ ka maaw ɲini maa min bɛ se k'u dɛmɛ koyi sinon ko nin ko in ma nɔgɔn ko nka fédération yɛrɛ de y'a fɔ ka nin wajibiya yɛrɛ kan mais musaka ko kɔni ani tɔn bɛ se ka ta cogo min ko tiɲɛ yɛrɛ la ani joueur ka sarali ko kɔni maa kana ɲɔgɔn nɛgɛ o la k'o ma nɔgɔn dɛ a ko nka ko ni gouvernement sera ka u dɛmɛ ko bɛ sɔn ka fisa u ma baara in kɛcogo ɲuman na a kɔni ye welewelemada kɛ AS Bakarijan ɲɛma studio tamani mɔgɔw ye kuma don o fana ma n'o ye Sori Ibrahim Tcherno Diallo ye ale ye olu ka tɔn secrétaire général ye a ko nin ma nɔgɔn dɛ ko sabula a b'a to de tɔnw u denmisɛnninlakaw u ka se ka sendayɔrɔ sɔrɔ ko fɛn min kɔni don daminɛ in tɛ ka nɔgɔya olu bolo ko nka ko fo u ko u dege a la de a musaka ko yɛrɛ de ala ko la gɛlɛman ye Diallo ko ten ko nka ko min ye senkɔrɔma donnobaw ye n'o ye sponsorw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'u dɛmɛ n'u y'olu sɔrɔ ko bɛ sɔn ka fisa u ma kosɛbɛ nin waati in na ko nka k'a kɛra cogo cogo ko in tɛ taa fiyewu gouvernement ka dɛmɛ kɔ koyi ko fo gouvernement ka tɔnw de dɛmɛ k'u senkɔrɔma don u ka se ka baara kɛ championnat professionnel ale hukumu kɔnɔna na championnat in yɛrɛ fala ye a kɛ ko fɔlɔ championnat professionnel ye o daminɛna ɲinan novembre kalo in na salon novembre kalo san 2024 o tile 23 a daminɛn'o la tɔn 14 o de bɛ a kɔnɔna na nka ko degun a bɛ baara la direction nationale des sports ka bɔ ministère des sports ale ka baarakɛyɔrɔ la ale ye bataki ci Mali fédération malienne de football président ma k'u ka sariyaw bato a ko k'a ye lakɔlɔsili kɛ ko kabini fédération bureau sigira k'u tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye kɛ fédération min bureau sigira août kalo tile 29 san 2023 ko fédération yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye minnu kɛ ka kɛ ni a ka sariyakisɛw ye a yɛrɛ ka sigininden a ka sariyakisɛ sigininden 47nan ngɔri kelen k'o bɛ min fɔ k'u tɛ ka baara kɛ ten ko min ye fédération ye k'u kan ka ɲɔgɔn ye kalo kɔnɔ siɲɛ kelen ko yaasa ka se ka baaraw ɲɛfɔ ko nka ko ale ɲɛ bɛ min na k'o tɛ ka kɛ dɛ k'o ye sariya sɔsɔ ye ko ka kɛ n'o sariya sɔsɔ in ye k'a b'a ɲini fédération de football maaw fɛ u k'u ka sariyaw bonya mara kɛcogo ɲuman na yaasa farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka don a donda fɛ cogo min na baaraw ka se ka kɛ laɲini minnu kɛlen n'u fɛ u ka se ka sɔrɔ joueurs fana ka se ka kɛ ko wa fana ko n'o kɛra min ye an ka tɔnw ye n'o ye équipe nationale ye olu bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ jamanadenw bɛ min ɲini o bɛ se ka lasɔrɔ fala ye ɲɔsurula a ye ɲɔ fiyɛ sufɛ janfan donna sɛw ma nin ɲɛnɛbɔ man di o n'i ye fédération yɛrɛ ta k'a b'a sigi don fo bi sariya tɛ yen o sariya tɛ ka bato o ayi a kɔni mamunen don k'a sogolo ɲɔgɔn kan k'a bɛn ten an bɛn n'a ye jamana kɔnɔ pour que an ka se ka taa kan na sisan a filɛ nin ye nka ɲɛmɔgɔw ka taa n'a ko ye ni hakili ye parce que fɛn dɔ fana ka di nka n'i ma farati a bɛ taa kɛ ko wɛrɛ y'i bolo n'u y'a dɔn k'a tɛ ɲɛ u k'a jɔ u ka kɔnɔri sigi nka n'u b'a fɛ a ka ɲɛ fana u ka sigi u ka kuma an ka continuer nka an kɔni ɲɛ bɛ min na an tɛ jaabi sɔrɔ k'an to tan dɛ ayi non balontannaw filɛ nin ye olu ni balontan ɲɛmɔgɔw man di balontan ɲɛmɔgɔw olu ni entraîneur da tɛ file kelen na entraîneur mun bɛ na olu yɛrɛ b'u ta u bɛ tila k'a fɔ ko ayi ko mɔgɔw y'u tintigilima olu kunna ni jaabi ma sɔrɔ u b'u cɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen kɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ dun kɛlen don bi fala ye ala ɲini tɛ nafolo ɲini de don mɔgɔw bɛ taa kama sɔrɔ ko de la hali ninnu bɛ k'a fɔ ko réunion ni wari tɛ u bɛ taa u sigi ka mun réunion kɛ réunion bɛ kɛ ni fɛn de bɛ yen dɛ ni coupe d'Afrique taga bɛ yen an bɛ taa an sigi jɔnni bɛ taa jɔnni tɛ taa an b'olu kɛ ou bien ni compétition bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn ye k'o la mais ni compétition tɛ yen ko championnat in dɔrɔn denmisɛnninw ka championnat in tan don o don cɛ o u k'o ta yen anw ye cadre ni responsable de n'anw bɛna dɔrɔn o kɔrɔ ko kumabaw de bɛ yen ko baw ni décision baw de bɛ yen voilà fédération y'o de ye nka
ɲɛmaaw kan'u kɔ don farikolo ɲɛnajɛ la dɛ i tɛ se ka taa ni wariba don farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ndulati sinandulati la ka tila k'a to yen ten ko a tɛ ɲɛnabɔ o fana tɛ bɛn dɛ f'a ka ɲɛnabɔ a ka k'a sigicogo la a ka k'a kɛcogo la an bɛ dan o ma gabɔnkaw olu an n'an pan olu kunna sabula kɔkan kibaruyaw o tɛ yen fɛsipago ale ta ko 29nan o k'an ka sigi wagadugukaw fɛ yen février kalo nata in tile 22 ka taa bila mars kalo sunkalo b'an sɔrɔ wagadugu wa fala ni février kalo tile 22 ye fɛsipago ye ka taa kun cɛ mars 2005 la fana sunkalo y'an sɔrɔ yo an ye tile 3 k'a la ye nka a y'a sɔrɔ burukinakaw ka seliko man bon ten ɲinan kɔni misiri an bɛ taa yɔrɔ la an bɛ misiri caman ye yen sisan fɛnw caman bɛ yɔrɔw la yen Mali ale k'an ka taa fɛsipago la fala ye k'an ka ja 11 o de bɛna na ye ɲinan fɛsipago kɛnɛ ka ta ko 29nan ye kunun ko ja minnu bɛ yen n'olu k'an ka taa ɲɔgɔndan na fɛsipago yɛrɛ ɲɛnabɔbaw olu ye o jaw olu tɔgɔw bɔ a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko min ye ja 235 o de kan ka taa fɛsipago kɛnɛ kan min ye jaw la sa maa minnu kun ye jaw bila ka taa n'o ye filimuw ye sinimaw ye o kun ye 1351 ye o de kɔnɔna sa jamana 48 olu taara i b'a dɔn fɛsipago maa min bɛ se ka sen don a ɲɔgɔndan na i b'o dɔn i ka kɛ jabɔla ye n'i bɛ farafinna walima min ye i ye farafinna den ye nka i sigilen don nanzara jamana dɔ la e bɛ se ka na i ka jamana b'i ta i bɛ don a la Guinéenw Sénégalais ka Gomez ale sigilen tɛ Sénégal ale ye fɛsipago etaloni ɲɛnɛka ta siɲɛ 2 ale b'a la an yɛrɛ fana ka jabɔla dɔ bɛ yen ko Dawuda Kulubali ale kun taara ni film dɔ ye ko wulu o fana mais Dawuda fana sigilen tɛ yan nka ale fana ka dɔ fana b'an bolo ko Tumani u ka ca u caman bɛ yen nin waati in na olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don a la fɛsipago yɛrɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na février kalo tile 22 ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la a bɛ kɛ wagadugukaw fɛ yen Mali sinima 11 min bɛ an bolo an yɛrɛ kun famana ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ koyi kabini Cheikh Umar ka film min bɛ yen n'a fɔ ma ko Rapta Bamako n'o bɔra a la etaloni ɲɛnɛka Ngwalan kɛnɛ kan an kun ma se ka taa ni long métrage nka sen ta an bɛ ɲɔgɔndan na long métrage la fala ye n'o ye fiction ye long métrage documentaire an bɛ ɲɔgɔndan na o la court métrage an b'o la série an b'o la animation ni film d'école cinéma an b'a bɛɛ de la zen fɔlɔ an ma taa ni ja caman ye nka zen an wulilen don k'an jɔ yaasa an ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma an ka ja minnu kan ka taa an na olu tɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲini sa ka se ka n'o da maaw tulo kan sini ni Ala sɔnna a ma nka nin ko in nin ɲɛna sabula jamanakuntigi kɛlen ka ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye n'o fana bɛnna ni k'an ka maaw bɛ se ka t'u fasa fili fɛsipago la fala ye an ka dugawu kɛ an ni kibaruya duman ka bɔ wagadugu ka na aw sɔrɔ hali n'a sɔrɔ an bɛna sɔrɔ aw bɛ sun na o k'a sɔrɔ kɔni an ni kibaruya duman ka na an bɛ taa Bafulabe Sirabako hukumu kɔnɔna na min ye Fili Jalo ye ale ni Madufula Jalo olu ye masala kɛ gutɔrɔnko kan an ka taa o lajɛ Bafulabekaw olu fɛ yen. Jani.ml lamɛnbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan ani an filɛbaaw an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen la bi an ye an sen ta Jani.ml kalasigiden bɛ Bafulabe mara kɔnɔ an ka laɲini ye mun ye ka gɛrɛ sigida denw na ani ka sigida gɛlɛyaw ko yira diɲɛ na o de kama bi an y'an sen ta ka se Mamadou Jalo ma ale dibite kɔrɔ ye Bafulabe cercle tɔgɔ la faso foroba bulon kɔnɔna la bi ale tun bɛ jɛkulu min kɔnɔna la a bɛna ɲɛfɔli k'an ye an bɛ kuma di a ma k'a yɛrɛ f'an ɲɛna fɔlɔ jɔnni ye Mamadou Jalo ye waati jumɛn a y'o kɛ wasabulon kɔnɔ ale tun bɛ jɛkulu jumɛn na a b'o ɲɛf'an ye farafasiya la an lamɛnbaaw ni an filɛbaaw ka se k'o dɔn honorable i ni ɲankuma. Merci bien. D'accord, bon ne tɔgɔ yɛrɛ ye Mamadou Jalo de mais bɛɛ bɛ n wele de ko Marifulo. Bon ne tun bɛ assemblée la de 2002 à 2007. Alors n tun bɛ commission min na o tun ye commission de travaux publics et de l'habitat. Donc fɛn o fɛn tun ye siraba kow ye ani so duguba kɔnɔ sigicogo tout ça là o fɛn bɛɛ tun bɛ discuter an ka commission de la. Voilà. Honorable. Ayiwa, honorable Mamadou Jalo dɔ kɛ wasabulon kɔnɔna la i y'a dɔn an bɛ waati min na bi
Bafulabe cercle den ye Bafulabe cercle maaw kaskan ye kasikan kelen bi n'o ye sirako ye tani ka segin cogo k'e to assemblée kɔnɔla la yala aw kun ye fɛɛrɛw sigi sen kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka Bafulabe cercle ni diɲɛ fan wɛrɛw kala ɲɔgɔn na sirako nasiraw fɛ wa ani n'i ko bi Bafulabe cercle ka bɔ a ka nɔgɔ la a ka sɔrɔ ka se ka basigi fo siraw e yɛrɛ fɛ mun kan ka kɛ walasa o ka se ka sabati. D'accord, bon, d'abord, koni dɔ bɛ yen fo ka an ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɔlɔ pour que siranko in ye fɛn min ye mɔgɔw ka a faamuya parce que an bɛ don min na ko bi bɛɛ hakili bɛ ko gouvernement de kan ka sira baara bon gouvernement tɛ se an ka tiɲɛ fɔ gouvernement tɛ se ka sira bɛɛ baara siraw tilalen don sira 2 fo 3 fo 4 peut-être. Sira fɔlɔfɔlɔ ye sirabaw minnu b'an bila jamana wɛrɛw la a bɛ fɔ n'olu ye route internationale ye Sénégal taga siraw Côte d'Ivoire taga siraw Lomé taga siraw ainsi de suite donc o ye siraba fɔlɔ ye o gouvernement kɔni ka souveraineté yɛrɛ gouvernement olu dilanni wajibiyalen don gouvernement kan bon sira filanan bɛ yen minnu bɛ an bila an ka région chef-lieu de région ma par exemple cercle fɛn o fɛn bɛ Kayi a bɛɛ mago bɛ se Kayi ma ni min ma taa papier ɲini na i bɛ taa fɛn dɔ la bon i bɛ bɔ o sira minnu fɛ a bɛ fɔ olu ma ko route régionale donc sira tɔw maintenant an ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ tout ça la donc olu bila ɲɔgɔn na a bɛ fɔ olu ma ko route communale donc ni à peu près siraw bɛ classer les gouvernements bolo ni cogoya de la donc maintenant priorité bɛ gouvernement ka priorité a b'a di a ka route internationale de ma parce que ale ta ye jamana bɛɛ lajɛlen de ye maintenant donc route communale kɔni olu y'anw yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira sigida la mɔgɔw ka nafasɔrɔ sira tout ça la o de y'o ye donc il faut que mɔgɔw ko olu faamuya fɔlɔ bon a ma mɛn ne yɛrɛ tun bɛ ni waliya commune dugu dɔw bɛ yen an bɛ sirako baaraw an bɛ kan ka fɛɛrɛ ɲini pour que sirako bɛ se ka nɔgɔya an ka commune kɔnɔ cogoya min na et tuma bɛɛ n bɛ to k'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ il faut pas que an ka sigi ka gouvernement kɔnɔ ka fɔ gouvernement de bɛna nin bɛɛ ka an ye n bɛ misali dɔ di misali n bɛ to k'a fɔ toujours waliya commune mɔgɔw ye parce que n sigilen don waliya sisan n bɛ waliya fɔ parce que n sigilen don waliya n'o tɛ commune in kɔnɔ cercle in kɔnɔ dugu camanba bɛ yen u bɛ n wele n'u bɛ sira baaraw kɛ nin bɛ kɛ cogo di n b'u conseiller quoi donc ne n y'a f'u ye n ko bon an ni ɲɔgɔn cɛ siraw dɔw bɛ yen gɛlɛya b'u la depuis indépendance ka taa depuis indépendance ka taa sisan san 60 ani san 4 ɲina Mali y'a ka indépendance ta anw yɛrɛ sigilen bɛ ko ka gouvernement kɔnɔ or i bɛ taa sɔrɔ sira ninnu n'i y'u jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ damadamanin dɔrɔn de la donc ne ko n ko n'an ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye fɛɛrɛ sɔrɔ sisan an yɛrɛ ka bɔ ka pigi ni pelle ta ka yɔrɔ lajɛ par exemple k'a fɔ bon waliya commune la sisan k'a lajɛ k'a fɔ bon waliya ni Jomamaci cɛ par exemple bon nin yɔrɔ sira in nin yɔrɔnin ka gɛlɛn an kana se ko bɛɛ la mais n'an y'an fanga bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ kelen lajɛ an bɛ se k'o dilan ka ɲa k'o gɛlɛya bɔ an sen na san wɛrɛ an bɛ dɔɔnin ta n'an tun y'a k'o cogo la depuis k'a daminɛ indépendance la fo ka n'a bila bi la i b'a sɔrɔ quand même cercle in kɔnɔna la dugu kɔni commune kɔnɔna la an ka dugu tagasiraw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ nɔgɔya donna a bɛɛ la mais an bɛ sigi de ko ka gouvernement de kɔnɔ a bɛɛ la gouvernement tɛ se k'a bɛɛ la parce que sira baara ka gɛlɛn fo k'a fɔ ka gɛlɛn min bɛ sira baara gɛlɛya n'i bɛ siraba bɔ sisan par exemple siraba bilen min filɛ ka bɔ Babaroto ka taa Kita ni goudron bɛna k'a la u bɛna obligé ka sira wɛrɛ de labɔ a kɛrɛfɛ fɔlɔ pour que provisoire o ye sira provisoire ye o y'a damana sira dilanni ye o ye provisoire ye pour que sira in tɛ se ka tigɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ donc n'olu bɛna yɔrɔ min baara f'u ka déviation de dilan pour que mɔgɔw ka tɔgɔ fɛ donc o bɛɛ de bɛ comment dirais-je sira sɔngɔ gɛlɛya donc ne kɔni bɛ min fɔ sigida mɔgɔw ye dɔrɔn an yɛrɛ ka an jija an k'an ka yɔrɔw lajɛ ni kɔ de bɛ yen kɔ in yɛlɛndan ka jugu ou bien bɔgɔ de bɛ k'a la tout ça la an ka yɔrɔ dɔw choisi san o san an ka o bɔ an senkɔrɔ donc ne kɔni tun bɛ to k'o conseil di mɔgɔw ma et ce conseil là vraiment je pense que c'est valable pour tout le monde maintenant
min ye Bafulabe sirako ye i y'a fɔ cogo min effectivement an tun bɛ député la tuma min n'an ye tournée kɛ n'an tagara ni mɔgɔ 10 kumana i b'a sɔrɔ mɔgɔ o y'a dɔgɔmani ye mɔgɔ 7 sinon mɔgɔ 9 ou bien i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 bɛɛ bɛ segin hali n'a b'a fɔ k'an kana segin ɲɔgɔn dɔ ma a bɛɛ bɛ sirako in fɔ donc o b'a jira k'a fɔ n'i ye ɲininkali kɛ bi sɛgɛsɛgɛli kɛ bi sirako ye Bafulabenkaw haminako ye est-ce que tu vois bon maintenant sirako bɛ cogo dɔ la pour que jamana ka sira sɔrɔ il faut que d'abord comme n y'a f'i ye cogo min gouvernement de bɛ nin bɛɛ programmer la donc représentant minnu bɛ an bolo assemblée nationale la i kɛra commission des travaux publics la i kɛra commission wɛrɛ la o ni a fɔra k'i ka sira in bɛɛ na baara e de ka kan k'o suit a kana détourner ka taga yɔrɔ wɛrɛ mais an bɛ mun ye minnu ka kan ka kɛ an sen n'an bolo n'an ɲɛw ye auprès du gouvernement a camanba bɛ yen ni bɛ se k'a fɔ yɛrɛ mada la ni a mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen min bɛ occuper la a la correctement au point que an ka siraw n'a fɔra ko an ka siraw bɛ na baara o siraw wari u bɛ détourner ka taga commune wɛrɛ la ou bien ka taa cercle wɛrɛ la ou bien région wɛrɛ la ka an sigilen to an fana ye malidenw de ye donc an ka représentant minnu bɛ assemblée la olu man kan cogoya si la ka to sigilen k'a fɔ a ka programme k'a fɔ nin sira in bɛ baara a tɛna baara a bɛ détourner ka taa yɔrɔ wɛrɛ a misali ba ye min ye fɔlɔ n b'a f'i ye o ye Bafulabe pont ye Bafulabe pont en tout cas anw bɛ bɔ tuma min assemblée la an bɔra 2007 Bafulabe pont financement tun sɔrɔla a bɛɛ tun bɛ bɛn 40 millions $40 wari la $30 tun sɔrɔla en tout cas anw bɛ assemblée la tuma min $30 tun sɔrɔla a tun tɔ tora $10 millions o $10 yɛrɛ Japon tun ye engagement ta ma dɔn Japon je me souviens plus en tout cas jamana dɔ bɛ tun ye engagement ta k'a fɔ k'ale bɛ $1 in k'a la pour que Bafulabe pont ka se ka dilan c'était un pont min tun bɛ don pont spécial de don parce que babaro t'o yɔrɔ ninnu a ka gɛlɛn dɔɔnin ni mɔgɔw yɛrɛ hakili b'a la wagati dɔ tun na technicien yɛrɛ tun tagara ka taa yɔrɔw lajɛ pont bɛ jɔ yɔrɔ min et tout ça là mais malheureusement anw bɔlen yen pont financement a détourné la ka taa n'a ye ko a taara ko ka kɛ effort de guerre ye nord la donc an ka pont wari a taara nord la or c'est ça députés ka kan ka kɛlɛ kɛ o de la pour que min dira an ka cercle ma i m'a ɲini wa a dir'i ma de i n'a ka kan an bɛɛ ye maliyɛn ye parce que budget bɛ dilan cogo min gouvernement de b'a lajɛ gouvernement de bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kalama gɛlɛya min bɛ Bafulabe gouvernement b'o kalama gɛlɛya min bɛ Kidal gouvernement b'o kalama ka tɛmɛ anw kan anw Bafulabenkaw an b'an ka gɛlɛya dɔrɔn de dɔn mais min bɛ Kidal gouvernement de b'o dɔn ka tɛmɛ an kan donc gouvernement de bɛ nin bɛɛ programmer a kana fɛn d'i ma mais n'a yɛrɛ ye fɛn min programmer k'a fɔ n b'a fɛ ka nin baara in k'i ye i jija quand même o kana tile la o kana taga yɔrɔ wɛrɛ mais malheureusement en tout cas n bɛ se k'a f'i ye de sources sûres k'a fɔ k'anw ka sira wari détourner de ka taa n'a ye nord la donc o ye an représentant minnu b'an bolo minnu ka kan ka an lafasa o y'olu ta de ye jamana baara mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ jamana baara aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de min ye e kɔn i b'a sɔrɔ o ye baara dɔ daminɛ a m'a laban mais ni a baara in min n'a y'a daminɛ n'a m'a laban n'a nafa bɛ e ka dugu kan e min bɛ na o wagati la kɛlɛ kɛ pour que a baara in tɔ kana se a misali la anw bɛ na tuma min 2002 a y'a sɔrɔ Kayi Bafulabe a sira tun programmera a sira financement n'a fɛnw bɛɛ sɔrɔla mais an y'a suit pour que baara nin ka kɛ a wari ma détourner a ma taga yɔrɔ wɛrɛ la est-ce que tu vois bon an bɛ bɔ yen tuma min tun bɛ yen o tun ye pont ye n y'o f'i ye o pont o wari o taara yɔrɔ wɛrɛ la prévu b'an bolo n bɛ se prévu bɛ n bolo parce que ne tɛ kuma min prévu n tɛ fɛn fɔ min prévu tɛ n bolo quoi parce que ni mɔgɔw dar'i la ni mɔgɔw dalen b'i kumakan na i jija i ka kuma fɔ kuma min n'a i bɛ se k'a prouver n'a sɛgɛsɛgɛra a kuma a kana kɛ nkalon ye donc tu vois donc Bafulabe pont tagara o cogoya la an bɔra ka min to yen ne a kumaw tun fɔra n'a ma damina
je pense, entre Bafoulabé et les choses, Bafoulabé Maïna au Butimira, parce qu'en 2006, je pense, ATT Taralaye, Sotelma Ferrili, Sotelma Wari Koni, Clara Farako au 6 km, effectivement, au 6 km au Kra. Bon, donc, en bolé Yeminu Nanao, qu'on y a prolongé Kata Fou Dialola. Parce que mesdames la pianinda de la kata Bafoulabé. Bon, donc au tout programme au chuko. Manantali sira fana. On ba fait mami anya keleke. Mais a projet ma nya soro ka anto fangala mais a kele on follow de ha damina mais en bora de vitala mami ne o kofa a fait on soro la ka réaliser. Donc fait on be nyon kan ni chu sira o be nyon ni chu ne la bara beke ni chu ne la. Dɔ bɛ taga dɔ bɛ na e min bɛ taga i jija min bolodara i ka jamana ye o kana taga k'i to a kana détourner ka taa yɔrɔ wɛrɛ maintenant i bɛ tila tuguni ka kɛlɛ fana kɛ k'a fɔ nin min dira ma a tɛ n bɔ nin gɛlɛya yɔrɔ bɛ i ye parce que député ka baara tɛ foyi wɛrɛ ye bon député ka baara ye baara saba de a fɔlɔ-fɔlɔ o ye ka loi voter le pouvoir législatif ale de bɛ se ka loi voter gouvernement t'a voter député de b'a voter o ye o fɔlɔ ye deuxièmement contrôler l'action gouvernementale. Gouvernement ka bara ka contrôler. Ni gouvernement y'a ka budget la ka fɔ Bafoulabé kaw ye bon Bafoulabé ɲinan kɔni ni Ala sɔnna an bɛ goudron kɛ Kita ni Bafoulabé cɛ. Donc député minnu bɛ yen olu b'u jija de ko o kana détourner ka taa yɔrɔ wɛrɛ. N'u b'a détourner ka taa yɔrɔ wɛrɛ i bɛ gouvernement interpeller. I bɛ ministre interpeller parce que gouvernement yɛrɛ de y'a fɔ ka bɔ a ba kɛ. Donc o de interpellation in bɛɛ tɛ sɔn o de ma parce que a bɛ mɔgɔw mangoya a bɛ i sera mɔgɔ ɲɛ mais i ka baara ye min ye i b'o o de kɛ c'est tout mangoya min dara anw ka assemblée la a kɛra gouvernement ka interpellation ye ko ne ka interpellation ka ca mais n ka baara de don ni ye gouvernement interpellé n b'a interpellé n ka baara de kan n'u ye interpellation fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ si tɛ yen min y'a fɔ k'a fɔ ko comment dirais-je i ye interpellation min kɛ nafa t'a la donc voilà en gros comment dirais-je sira kow bɛɛ cogoya minnu la voilà bon vraiment i n tɛ n dogo i la terrain ko ne jigi tigɛlen don a la kosɛbɛ kosɛbɛ n jigi tigɛlen don terrain ko in na terrain ko in a bɛ fɔ cogo min k'a fɔ ko a bɛna wuli ou tout ça là maintenant hali n'a bɛ kɛ bi sini tɛ dɛ parce que chemin de fer bɛna feere tuma min a wagati la ne ye a kɛlɛ kɛ bɛɛ bɔra a kalama ne tun tɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu n'u tun sɔnnen bɛ ko ka chemin de fer feere parce que ne yɛrɛ ye cheminot ye n b'a dɔn chemin de fer bɛ baara cogoya min na Mali tun ye tagumasere de ye chemin de fer ko la tubabu tile chemin de fer Afrique de l'Ouest francophone a bɛɛ tun bɛna former Tukuto de Tukuto centre d'apprentissage la ye mais awa fɛnw yɛlɛmana anw sisan au lieu mɔgɔ tun bɛna kalan anw bara anw de bɛ taga kalan mɔgɔw bara sisan ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne taara kalan Côte d'Ivoire cours supérieur professionnel la CSP2 la ye n taara kalan k'a sɔrɔ o kalan tun bɛ kɛ Mali la yan mais an ye chemin de fer feere min kabakoya bɛ ne la c'est que histoire de bɛ kan ka répéter o de ye ne yɛrɛ jigi tigɛ kosɛbɛ chemin de fer ko la histoire bɛ kan ka répéter cogoya jumɛn na chemin de fer tun a fɔra an tun bɛ Soudan fédération na tuma min fédération du Mali k'a fɔ Mali ni Sénégal bɛɛ ye kelen ye a fédération a ma mɛn si la mais o fédération o nalen u ye Tukuto centre d'apprentissage minɛnw bɛɛ waraka ka taga n'u ye Thiès ko parce que k'an bɛɛ ye jamana kelen de ye sisan concession nalen chemin de fer privatisation nalen an bilala o dingɛ kelen fana kɔnɔ minɛnw fɛn o fɛn tun b'an bolo a bɛɛ cɛra ka taga n'a ye tuguni Sénégal ka anw ka chemin de fer k'a bɔgɔ fiyɛ an tun bɛ chemin de fer tun bɛ feere tuma min machine 22 de tun bɛ unité 22 de tun bɛ chemin de fer bolo mais a bɛ rendu an ma tuma min n m'a dɔn machine 3 ou bien machine 4 o de tun bɛ bi a jɔlen don parce que machine tɛ yen donc tu vois donc o de ye ne jigi misɛnya kosɛbɛ kosɛbɛ chemin de fer ko la donc ensuite il faut que les gens comprennent an bɛ bagala ɲɛmɔgɔw ma mais an yɛrɛ nɔ b'a la dɔɔnin an nɔ b'a la mun na ni ɲɛmɔgɔ ta sera donc bɛnbɛnbɛn de bɛ kɛ minnu bɛ se bɛnbɛnbɛn de bɛ kɛ olu ma k'olu se ma
ɲamɔgɔ minnu bɛ taga min bɛ taga président o député o tout ça la minnu b'u u sigi n ko anw yɛrɛ de bɛ bulletin bila u ye k'u sigi donc ni olu kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye n'olu ye fɛn o fɛn tiɲɛ an tɛ se mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko ne sen t'a la ɲamɔgɔw de don c'est pas vrai anw yɛrɛ nɔ don donc parce que munna an bɛ sɔn corruption ma an bɛ sɔn 200 ni 300 ni 400 bɛ d'an ma an b'o minɛ ko n fana ye n ta sɔrɔ a banna a fɔ faso jɔko la n'a fɔra k'e tɛ b'a fɔ foyi yɔrɔ sɔrɔ il faut 200 ou 400 i yɛrɛ tɛ se k'i jɔrɔ o la i b'o fɔ dɔw ye mɔgɔ b'a fɔ ne mɔmusa ne i dun bɛ fɛn n'i m'o kɛ i si mun kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ mais donc ni e ma sɔn o ma ka kɛlɛ kɛ parce que n'i y'a ye anw bi anw ye chemin de fer ta tiɲɛ na dɔw de sɔnna an bɛnbaw de sɔnna ka gagner de taara olu kama travaux forcés pour que ka chemin de fer nin jɔ anw ko o nana tila anw ko k'an t'a fɛ bi ko ka sɛgɛn pour que an kɔmɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ donc il faut que an ka sɔn sɛgɛn de ma pour que an kɔmɔgɔw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ chemin de fer ko kɔni ne dalen t'a la k'a fɔ ko chemin de fer relance k'a bɛ kɛ n'a bɛ kɛ ne bi kɔni tɛ parce que an bɛ situation min kɔnɔ déjà a gɛlɛyara fo k'a fɔ a gɛlɛyara chemin de fer dun nafa ye min ye sirako nafa yɛrɛ de façon générale n'i y'a jateminɛ fɛn foyi tɛ sɔrɔ ni siraw ka nɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔ bɛ taga ni ka segin ka nɔgɔ a marchandise bɛ circuler i tɛ fɛɛrɛ b'a bɔ pour que ka na n'i ka marchandise ye o ye terrain nafama yɔrɔ ye terrain de transport ka nɔgɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye a bɛ se ka minɛn camanba fana ta est ce que tu vois ni donna kare kɔnɔ bi ni i bɔtɔ Bamakɔ k'i bɛna taga fɛ n'i donna kare kɔnɔ bi d'abord i bɛ hali ka saki n'i m'i jija i bɛ 100 sara or n'i donna terrain kɔnɔ i b'i ka chaise kɔrɔlaw fa i bɛ sanfɛla fa tout ça la aussi i tɛ wari bɔ o si la donc chemin de fer nafa ka bon an kan ka tɛmɛ siraw kan donc sirako fana n'a gɛlɛyara mun bɛ Bafulabe bɛ gɛlɛya ale bɛ sirako mana gɛlɛya a bɛ yɛlɛ marchandise sɔngɔ kan ni ne ka kan ka taga n ka marchandise par exemple ka bɔ yan ka taa Bamakɔ fɔlɔ chemin de fer tunna je crois c'était moins de 5000 francs mais bi an bɛ don min na c'est presque le double c'est 8000 francs 4000 et quelques de tunno mais aujourd'hui c'est 8000 francs o ye i yɛrɛ ka passer de ye i yɛrɛ kelen ka passer de ye dɛ ni minɛnw fana b'u bolo o minɛnw fana i bɛ wari min bɔ n'i tagara Bamakɔ ka na bi pour quitter Waliya aller à Bamako aller et retour au minimum i bɛ 20 000 francs est-ce que tu vois bon e bɛ minɛnw minnu ta ka na n'olu passer gɛlɛyara i ma e dun fana bɛ jago kun ye tɔnɔ de ye i y'a dɔn obligatoirement i b'i ka minɛnw di a bɛ yɛlɛ a sɔngɔ de kan pour que ka se ka i ka wari sɔrɔ donc ni sirako gɛlɛyara jamana o jamana kan sɔrɔ gɛlɛya bɛ na a yɔrɔw la voilà honorable an b'i fo an b'a dɔn bi Bafulabe cercle garijɛgɛ donna usine camanw na olu bɛ taa ni ka seginw na ayiwa nka an ɲɛ b'a la hali bi sirako gɛlɛya nin bɛ yen nɔ terrain ko nasira fɛ gɛlɛya bɛ yen wa an ka sirabaw fana minnu bɛ maaw ta ka segin gɛlɛya bɛ yen nɔ honorable e dun ye assemblée kɔnɔna kɛ i ye ko caman dɔn hakilina ɲuman caman b'i la e yɛrɛ fɛ an kan ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan walasa Bafulabe cercle communes bɛ se ka kala ɲɔgɔn na walasa ni jamana fan wɛrɛw bɛ se ka kala ɲɔgɔn na e yɛrɛ fɛ o fɛɛrɛ solution ye jumɛnw ye n'an kan k'olu sigi sen kan joona walasa dɔ bɛ se ka bɔ an ka sigida denw ka gɛlɛyaw la. Ni ye ne ɲininka fɔlɔfɔlɔ de waliya dɔrɔn tɛ Mali bɛɛ ka kan o la mais i bɛ sigida min na i b'o de dɔn i bɛ cercle min na i b'o de dɔn a fɔlɔfɔlɔ ye min ye an ka kan yɛrɛ fɛ fɔlɔ Bafulabe de façon générale Kayi yɛrɛ Kayinga tɛ Kayi fɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ Kayinga tɛ Kayi fɛ mɔgɔ tɛ se ka ne o don ne kun ma cogo si la ko an ka jamana ka da an ye pour que i ka se ka baara kɛ yɔrɔ la il faut que a kanu de ka k'i la fɔlɔ n'i t'i ka jamana fɛ i tɛ se ka baara kɛ yen n'i ye Mali lajɛ sisan Kayi cadre ka ca Bamakɔ Bafulabe fana cadre ka ca Bamakɔ mais regarde Bafulabe u mago tɛ Bafulabe la
o bo bafla be ke serviette de o senjo siro ni do yoro ni o sera o bena wala ne audio de ne yanka de tout ça la wa plagier mais ni asera bara yoro maka hera kunsi bafla be la ateke donc il faut la première des choses fanga jamana kanu kakana fanga sikida kanu kakana ni ka sigida kanu kere la di i bi se ka fɛn wɛrɛ ɲini kana mais e ka sigida mana k'i bolo jɔyɔrɔ ɲini n'a sera jɔyɔrɔ ɲini dɔrɔn de ma e bɛ na i ka sigida la ça vraiment a ka gɛlɛn donc o y'a fɔlɔ fɔlɔ ye a filanan an bɛ politiki don ko bɛɛ la bon politiki dun an bara bi n'a fɔra ko ye politiki mɔgɔ ye dɔrɔn o kɔrɔ de k'i ye kalontigɛla ye k'i bɛ dɔrɔn alors que ce n'est pas vrai dunya bɛ jɔlen politiki de la bi politiki tɛ fɛn wɛrɛ ye politiki ye fɛɛrɛ de fɛɛrɛ min bɛ i b'a sigi k'i hakili jaka bɔ a kan pour que i ka jamana i ka sigida bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na o de ye politiki d'ailleurs parti politique a tɔgɔ an ka kan na n k'a b'a fɔ de ko fɛɛrɛtɔn mɔgɔ o tɛ donc maintenant ni e tɛ fɛɛrɛ t'e bolo ka na fo a titre baw n ye nin ye fo k'a kɛ o dɔrɔn députéya baara filɛ nin ye n bɛ se ka kuma députéya baara kan parce que n y'a exercer san 5 kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ ko k'i bɛ députéya baara kɛ a kɛcogo la comme anw tun b'a kɛcogo n m'a fɔ k'a fɔ n t'a dafara a cogoya la dɛ ko kɛra cogo cogo majɛ b'a la majɛw kɔni b'an na mais anw tun b'a kɔni an b'an ta exercer cogo min d'abord pendant les 5 ans an y'an ka compte rendu bɛɛ kɛ san o san an bɛ tournée kɛ bon n'i ko k'i b'o o baara kɛ a kɛcogo comme anw tun b'a kɛ cogo min na fɛn tɛ to i bolo politiki tɛ fɛn ɲini yɔrɔ ye n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye a bɛ kan ka fɛn sɔrɔ politiki la soit a tun b'a kun yan'a ka don politiki la ou alors a bilara politiki baara min na a tɛ kan k'o baara kɛ a bɛ kan k'a fɛ indemnité min bɛ sara député a bɛ fɔ ko miliyɔn bɛ di député a tɛ d'u ma k'u k'a bila u kun a bɛ d'u ma de k'u ka taga faso baara kɛ exemple Bafulabe lycée Bafulabe ekɔlidenw ni Mayina ekɔlidenw ni hakili b'a la o mankan dɔ kɛra match dɔ kɛra o mankanw donn'u ni ɲɔgɔn cɛ fo gendarme welela Manantali ka na maintien d'ordre la n k'a kɛra ka ne to waleya yan ni ala ma hinɛla fasiri min na fasiri min ye ci bila ma ko ko ça chauffe chez toi va sur le terrain ne taara terrain kan ne bɛ bɔ yan don min 50 000 francs de tun bɛ n kun n ka argent de poche mais n tagara Mayina n bɛ segin tuma min ni 20,000 juru de bɔra yen pour que ka se ka fɛn nin étouffer donc indemnité min bɛ sara député ye a bɛ sara u ye nin de la parce que mɔgɔw dalen don député la bi hali ni ko gɛlɛyara cogo o cogo n'a fɔra dɔrɔn ko député bɛ bɛɛ fɔ ale don ala n ka député kɔnɔ député bɛ n'ale donc député ye mɔgɔw jigiba de ye bon ni dun nana an ka hadamadenyaw bɛ cogo min i tɛ se ka na k'a fɔ a bɛ musakaw dɔ de entraîner e la anw tun bɛ tournée kɛ Bafulabe cercle n'i ko k'i b'a tournée kɛ ka bɔ Bamakɔ ka na ka 13 communes nin kɛ ça te fait 400 litres de carburant a wagati la 300 litres de tun bɛ di an ma an ka dotation 100 litres nin i b'a bɔ min 100 litres n kɛ b'a bɔ i ka indemnité de fonction de la donc députéya baara an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a f'i ye ko fɛn bɛ sɔrɔ a la ko i bɛ kɛ taa a tigi ye kalon tigɛ ye en tout cas ne ma fɛn sɔrɔ a la et je le dis n bɛ segin a kan n b'a kuma in fɔ a bɛ digi dɔw la dɔw b'a fɔ ayi kana nin fɔ mais il faut que kuma dɔw bɛ yen n'i m'a tere juguya fɔ mɔgɔw ye o tɛ se k'a faamuya ne b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ne Maripolo filɛ nin ye n ye députéya daminɛ fo ka n'a bila bi la ni min a ye na n bara n'aw ye fɛn ye n bara k'a fɔ Maripolo i tun députéya de la s'i ma n'o tɛ i tun tɛ nin sɔrɔ i k'a tigi ta i n'a ka taa so n y'o fɔ waleya bɛɛ ye n y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye i y'a faamuya ne wari min dira ma députéya baara n b'a don députéya baara sira de la a musakaw ka ca bɛɛ bɛ compter kan n'i nana e mana taa denkuli yɔrɔ e bɛ 200 di yɔrɔ min ne tɛ se ka 200 di ye a mana ko a député 200 e ka 200 di ne min ye député ne fana ka 200 di n ko tɔgɔ de bɛ mɔgɔ sitan c'est ce qu'il faut que les gens comprennent n'o tɛ k'a fɔ ko députéya baara k'i bɛ nafolo i bɛ enrichir non i bɛ se ka i kɔni ni diɲɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ne bi alhamdulilayi n bɛ se ka Bafulabe ka bɛɛ fɔ o la relation bɛ ni bɛɛ cɛ ni min bɛ parti la ni min tɛ parti la bɛɛ bɛ n bonyale wa n mana fɛn o fɛn ɲini Bafulabe cercle fɔlɔ bɛ ni ala de ma a latigɛ mais ni mɔgɔw de kɔni b'a décider n ma d'a la ni bɛ se ka sa la n kɔni n b'o sɔrɔ
y'o bonya sɔrɔ n b'o barikada Bafulabe bɛ kaw bɛɛ lajɛlen problème tɛ ne ni mɔgɔ si tɛ hali ne tun bɛ Adama min na n bɔra Adama la ka na URD la mais comment dire ne ni Adama a ma foyi tiɲɛ ne ni Adama mɔgɔw ka hadamadenya a cɛ o de ye réconfort ba ye ne bɔ yɛrɛ bolo politique diya yɔrɔba ye o de ye voilà. Honorable an ka kolo sɛlɛmɛ cɛncɛn kan welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ka taa Bafulabe cercle denw la ka daminɛ faso kɔnɔ fo faso kɔkan o k'o kɔfilɛ faso in na walasa gɛlɛya min bɛ fasodenw ka faso in kɔnɔ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔnni ta ani k'i kanfili jamana marabaa jɛkuluw ma u jɔyɔrɔ ye min ye k'u hakili jigin o la ani k'u jɔyɔrɔ ye min ye k'a f'u ɲɛna u k'u cɛsiri walasa Bafulabe bɛ se ka kɛ cercle tɔw ye cogo min na. Bon, ne bɛ min fɔ n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ déjà n ka kan yɛrɛ fɛ fɔlɔ ça c'est la première des choses vraiment an t'an ka jamana fɛ n'i ye Bafulabe Mali lajɛ cadre Bafulabe cadre min bɛ Bamakɔ ka na i ka taga dɔw ka so u ka so gansan i ka taga ye tɔgɔ min b'u la Bamakɔ kɔ la i ka u ka so lajɛ u fa so u k'a lajɛ i bɛ kabako ya. Donc ne bɛ wele kan min fɔlɔ an ka kan an yɛrɛ fɛ fɔlɔ a filanan n bɛ min fɔ mɔgɔw ye ni wotew ɲɛmɔgɔ taw bɛ na ɲɛmɔgɔ famaw tɛ ɲɛmɔgɔ sigi la an yɛrɛ de b'an ka ɲɛmɔgɔ sigi la minnu ye décideurs ye an yɛrɛ de b'u sigi la an bɛ ɲɔgɔn dɔn ye yan an kana sɔn tuguni an ka corrompu ni najini ni safunɛ ni fɛn ninnu ye n bɛ ɲininkali dɔ kɛ e la peut-être aw min ye kibaruya laselaw ye peut-être e ka kɔlɔsili sera a ma depuis 2020 kabini IBK binna 2020 fan filɛ 2024 an bɛna don a san 5nan kɔnɔ i ye waliyanka Bamakɔkaden jɔn ye k'a fɔ Bafulabe ka de y'a ye k'a fɔ k'a bɛ yaala hali ka na ka mɔgɔw fo dɔrɔn k'a fɔ karisa aw ni ce aw ni bara a ma kɛ fanga ɲinitɔnw na kɔni non a tɛ yen voilà bon maintenant ni i k'i sigi tu a ka fɔ sini ko élection na la i b'u n'u ka mobilibaw ye yala tout de suite mɔgɔw kɔ ne y'aw dɔgɔnin de ye ne y'aw terikɛ de ye nin kɛ tan n bɛ nin de nɔfɛ n bɛ nin nɔfɛ mais pourtant a ka kan ka dɔn kabini sisan de a ka kan ka dɔn kabini sisan de ko i bara fɛ donc c'est pourquoi comme an bɛ sira ko domaine de la sisan ne y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye waliya n ko ne bɛ fɛn o fɛn kɛ n t'a kɛ politique ko kama n b'a kɛ parce que n bara de ka di waliya commune in kɔnɔ yan dugu damadamaw bɛ yen n bɛ se k'olu fɔ olu ka sira ko u yɛrɛ bɛ sira baara dugu min filɛ an kɛrɛfɛ a 17 kilomètres d'ici na Jɔmɔjinkaw u bɛ sira baara kɛ mɔgɔ bɛ sira baara kɛ u bɛ baara kɛ u y'u kan bila n ma ni seko ye min ye u ka bɔn ko la n y'o ko o ko ye dugu in tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ Burelakaw u yɛrɛ fana y'a ye yɔrɔ dɔ b'u degunnen tout ça la u y'u kan bɔ n ma n se min ye siman n y'a don kalenkaw bɛ tan ainsi mɔgɔ ni en tout cas i ye baara kɛ k'a fɔ ko n bɛna marifulo a bɛ jɔyɔrɔ ɲini de la o tɛ ne ka wari sɔrɔ dɛ o tɛ ne ta sɔrɔ i yɛrɛ bɛ dɔ de kɛ fɔlɔ n'i ye dɔ kɛ se min bɛ ne b'o kɛ k'i di donc vraiment an ka kan an yɛrɛ fɛ fɔlɔ n b'o de fɔ mɔgɔw ye ni wotew bɛ kɛ min ni min ka kan hali ni balima de don n'i y'a dɔn a tigi tɛ se hali ni surakabilen de bɛ yen n'a bɛ se o bila la parce que aw bɛɛ de b'a tɔnɔ dun aw bɛɛ de b'a tɔnɔ dun tu t'imagines transport bɛ prix min na sisan d'ici Bamakɔ tu vois encore que an kunna jara sira in siraba min kɛra Babaroto ni Kita cɛ a donna chemin de fer fɛn de la ne ye kɛlɛ kɛ o la n ko bon n'aw ma ɲa aw bɛ train feere parce que ne b'a dɔn ko train bɛ jɔ n'aw y'a feere mais maintenant anw minnu bɛ cɛmancɛ la ka bɔ Kita fo ka taga Jamu n ko a gɛlɛya bɛ anw kan dɛ donc a y'aw jija aw ka sira in dilan sirababilen in dilanna nin de kɔsɔn entre Baba ka bɔ Babaroto ka taga Kita sira in dilanna law la mais malgré tout sira in tɛ entretenir la a cogo la siraw entretien wariw bɛɛ fɛn na u bɛ détourner la minnu ka kan k'u kɔlɔsi pour que u kana détourner olu sigilen bɛ yen u tɛ fɛn fɔ la bɛɛ b'a ɲini ko deuxième mandat ne ka mandat kɔnɔ la ne y'a fɔra ne ye k'e tɛ deuxième mandat sɔrɔ n ko ne tɛ deuxième mandat ɲini na mɔgɔw dara ne la
n bɛ mɔgɔw comment dirais-je n bɛ se k'o bɛɛ de kɛ pour que o lanaya o ka sinsin n'o tɛ k'a fɔ ko i bɛ taa n'i ko i bɛ deuxième mandat ɲini i tɛ baara kɛ o i bara tɛ dilan mɔgɔ t'i minɛ au sérieux donc en tout cas ne kɔni n bɛ wele kan min di Bafulabe ka bɛɛ ma an ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ. nin bɛ dan sigi an ka bi tilegan na kibaruya la Fala ye député kɔrɔ kumana dɛ a ko kabi IBK binna mɔgɔ si tɛ yen min ye Bafulabe ka ye ko politique mɔgɔ don k'o taar'i sen jɔ ko ka mɔgɔw fo ko nka ko ni politique kan bɔra sisan k'i b'u suuli ka taga olu nɔfɛ a ko fana ale ye députéya kɛ ni mɔgɔ min bɛ se ka t'i bolo ɲɛsin a ka so k'a ye nin sɔrɔ députéya la ko ka taa n'a ye ko ale kɔni bɛ yen a bɛ Ala barikada parce que sutura b'a kan jamanadenw ka danaya b'a kan nka ale tɛna politique jɔyɔrɔ ɲini tuguni a ka kuma an b'a fo ka Fili Jalo fo min ye yɛrɛ ye Fala ye k'i fo a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma.